Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen an ka foli ni waliɲumandɔn bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma seli. An ka minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ye nɔnɔ dilanyɔrɔ usine dɔ birikiden fɔlɔ da ka bɛn ni tarata don juillet kalo tile 30 ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan minisiri caman tun bɛ ka fara APECAM ɲɛma kan ani maaba wɛrɛw. Amadou Kamara ani Seydou Ɲare ka sɔrɔlen don. Ni usine ba min filɛ nin ye ni jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise bɔra ka birikiden fɔlɔ da a bɛna kɛ sabu ye ka jamana nɔnɔ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ ka sanga ni nɔnɔ baarabagaw ka laɲini ye. Bi ye donba ye bi ɲɔgɔn ka dɔgɔn dɛ ni y'a san 52 de ni y'a filanan ye min bɛna kɛ jamana in kɔnɔ Modibo Keyita kɔfɛ masakɛ k'a ŋaniya k'a bɛ nɔnɔ usine jɔ k'a di baganbaaralaw ma u ka se ka Mali nɔnɔ bayɛlɛma k'a kɛ ka malidenw labɔ a tɔ ka feere kɔ kan président ka nin hakilina in an b'a fɔ a la nin kɛra minnu kɔfɛ an b'an da don dama dɔ la a ye 135,000 doses d'an ma bagan semence la lawa la pour que an ka baganw bayɛlɛma an ka bɔ litiri 2 ni litiri 3 la an ka misi kelenw bɛ bi Mali kɔnɔ yan u bɛ litiri 20 d'an ma tile kɔnɔ. Nin baarakɛminɛ kura min labɛnnen filɛ nin jamana ɲɛmaya fɛ ka di nɔnɔ baarabaw ma a musaka bi bɛn CFA wari miliyɔn 661 kɔri 63 n'a ɲɔgɔnna ma ni miliyɔn 282 ni fila kɔri 45 o bɛna don so in jɔli la miliyɔn 379 ni kɔnɔntɔn kɔri 21 o bi don a minɛnw na a musaka bɛɛ lajɛlen bi bɔ jamana wagandenba kɔnɔ n'a kɛlen bɛ ka nɔnɔ baarabagaw ka fɔ ɲɔgɔn kan yasa ka nɔnɔ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ an ka jamana kɔnɔ nɔgɔya kɔnɔna na. Anw ka gɛlɛya ye ka se k'an ka sɛnɛkɛfɛnw an'an ka bagan nɔnɔw ka se k'u bayɛlɛma Mali kɔnɔ yan jamanadenw k'a dun kɔfɛ a cɔ kala bɔ donc n'an y'o ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ sɔnna k'a fɔ bi premier ministre ka na o premier pierre da miliyɔn 660 an bɛ Ala fo k'Ala barikada ka jamana ɲɛmɔgɔ fo n'o Ibrahim Boubacar Keïta a ka ŋaniya ɲumanya la ka ɲɛsin jamana ma a ka cɛsiri la k'a yira la fana anw bɛ yan a n'a bɛ jɔlan kama an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka cɛsiri bɛɛ kɛ coopérative mun ye n'a jɔra anw ye n'i bɛ misi mara i bɛ nɔnɔ gɔ hali n'i tɛ misi mara ka nɔnɔ gɔ i bɛ nɔnɔ dun Mali la yan parce que adamaden kelen o kelen bɛɛ kan ka litiri 62 dun san kɔnɔ mais nɔnɔ min bɛ kungo kɔnɔ n'i y'a ye a bɛ tiɲɛ parce que ladilayɔrɔ t'a la ni ladilayɔrɔ sɔrɔla la a b'an ka baarako nɔgɔya a bɛ denmisɛnninw ka baarako nɔgɔya nɔnɔ min tun bɛ tiɲɛ a bɛ jɔ go la donc an b'aw fo k'a fɔ a diyara an ye kalo 3 kɔnɔ n'Ala y'a kɛ usine banna n'a nana dayɛlɛ la don min na an kan ka ci min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que an ka baara bɛɛ bɛ tiɲɛ. Minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ bagan mara ani mɔni ko kibaruyaw ma n'o ye Dr Kane Urukiya Magiraga ye ale y'a yira k'a fɔ ko nin baara kɛrɛnkɛrɛnnen ko a bi don jamana ɲɛma ka laɲini kɔnɔna na n'o de ye ka Mali bagan maralaw k'u ka laɲini dɔ sabati ka sanga ni usine ba jɔli ye. Usine min bɛna jɔ yan hali bi an b'a ɲini famaw fɛ denyɛrɛnin de don a ka kan a ka ladon nɔgɔya o nɔgɔya bɛ se ka kɛ an b'a ɲini fo ko nɔgɔyaw kan ye barisa an b'a dɔn ni nin ko in fɔra nɔnɔmugu importé baw ani minnu bɛ nɔnɔmugu lobby la diɲɛ kɔnɔ u tɛna sigi f'u ka essayer k'u bɛ ko in tiɲɛ mais an dalen don jamana ɲɛmaaw la nɔnɔ kɛnɛ litiri 20,000 de bɛna dilan yan don o don k'a kɛ fɛnɛ ni yaourt ni nɔnɔkumu ni fromage ye o nɔnɔ kɛnɛ litiri 20,000 o bɛɛ bɛ bɔ anw ka wɛrɛw de kɔnɔ an ka fulakɛw de b'o biri bufeerelaw de b'o o wari in bɛ taa se bufeerelaw de ma k'a yira nin nɔnɔ usine a bɛna baara bayirikaw de créer yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ yan ye barisa bɛɛ ka nɔnɔ ta yɔrɔ bɛ se yan. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin usine ba in n'a bɛna jɔ Jalakɔrɔbugukaw fɛ yen nɔ a bɛna fɛnsɛ kɛnɛ min kɔnɔna na o ye yari 500 n'a nɔngɔnfɛn ye wa fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna sɔrɔ a kɔnɔna na halle de production chambre d'incubation ani chambre de gel ka fara chambre de réfrigération laboratoire kelen entrepôt ani aire de réception ni ka fara diɲɛ laban minɛn kura minnu bɛ sɔrɔ diɲɛ usine baw kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna ye a kɔnɔna na usine ba in a bɛna nɔnɔ lasago lafasogo sugu bɛɛ la an ka jamana
kɔnɔna na a pâtisserie-lamaw a gâteau-lama yaourt olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman nin bɛɛ lajɛlen bi sɔrɔ ni usine ba in kɔnɔ min ni nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ɲɔgɔnna ka jɔ an ka jamana kɔnɔna na. birigi fɔlɔ da kɛnɛ in kan minisiri ɲɛmaa ye laseli minnu kɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa n y'a fɔ cogoya min na bidon in donba de an bolo nin tun ye jamanakuntigi ka hami ye an ka jamana in kɔnɔ a ko Mali jamana kan n'i y'a lajɛ produit caman bɛ yen nɔ an b'a produit mais généralement an t'u yɛlɛma an ka dugu kɔnɔ a yɛlɛmali dun bɛ na ni nafa caman de ye a bɛ se ka chaîne de valeur créer a bɛ se ka baaraw créer an ka denmisɛnninw ye et puis a bɛ contribuer état fana ka budget ni a ka croissance la a kun ko k'an ka hakili jagabɔ ko filière damadɔni bɛ yen filière minnu na an bɛ production caman kɛ mais a production bɛɛ bɛ feere kɛnɛma de a tɛ yɛlɛma donc an y'a daminɛ ni filière damadɔni ye kaba o tun ye dɔ ye nɔnɔ o ye bita ye donc ni usine in bɛna ɲɛ an ma kosɛbɛ o ka président ka hamina ko jagabɔ dɔɔni donc bi dɔ in ye dɔnba y'an bolo u ko yanni kalo 3 ni ɲɔgɔn cɛ usine nin bɛ ban an b'a équiper n'Ala sɔnna yanni san wɛrɛ cɛ a bɛna ban pepewu transformation bɛna daminɛ donc nɔnɔ feereli bɛna nɔgɔya et puis a yɛlɛmali fana bɛna nɔgɔya an bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ a la lait caillé bɛ sɔrɔ a la nɔnɔ kumu bɛ sɔrɔ a la sirimɛw bɛ sɔrɔ a la olu bɛ se ka feere an ka jamana kɔnɔ donc vraiment an bɛ madame la ministre fo et puis ka encourager o ko in na halisa. Ka kɛɲɛ ni sibiridon juwe kalo tile 27 société Farota ɲɛmaa ye yirituru dɔ boloda Ɲariya Kɛɲɛba mara la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ yirituru in kɛra maaba caman de ɲɛna Sadio Sidibe ani Samba Tarawele ka sɔrɔlen don. Nin baara ninnu bɛ bila kulu kɔnɔ ni min bɛ tali kɛ jirituru kan ni a bɛ kɛ san o san mois de juillet la an ka jamana kɔnɔ o de kadira kɔnɔna na société boiserie o ɲɛmaaba ni o ye Mamadu Farota ye a ye tile 2 taama kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen Kɛɲɛba mara kɔnɔ min bɛ tali kɛ jirituru sariyaw kan ko sabula sariyaw y'a jira k'a fɔ ni o ye sariya 0 numéro 10/028 ye ni a lawaleyara le 12 juillet 2010 an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ ko maa bɛ jiri tigɛ i kan ka jiri wɛrɛ turu min b'a to kungo tɛlankolo ɲɛ jiriko ta fanfɛla la faraba sous-préfet ani maa min ka baara bɛnnen bɛ ka kungo la kana ni an b'a fɔ ma ko agent forestier olu ka nisɔndiya jira nin ko la ni ka tila ka foli belebeleba kɛ k'a ɲɛsin Mamadu Farota ma ko sabula a ye waleya dafa ko a ka nin waleya in b'a to sagaluna lamini bɛɛ la jiriko tigɛ gɛlɛya ko sabula Mali sariya ye min fɔ a y'o la waleya an ka bi ɲɔgɔn ye bɛ min kan n'o ye reboisement ye ka foli kɛ ka ɲɛsin société Farota SA ma ka da kan u ka sariya labatoli kan parce que loi min fɔra u yɛrɛ fɛ sisan n'o ye loi 2010/028 ni o loi nin de bɛ forêt bɛ se ka nafa bɛ se ka bɔ cogo min na ni k'a préserver cogo n'a bɛ fɔ ma k'a tɔbɔtɔ ka yiri kura turu o de ye reboisement an b'o kɛnɛ de kan. M'an bɛ Mamadu Farota fo a ka nali diyara n ye kosɛbɛ a bisimila sabu n'a nana session baara mun na yan nɔ a diyara n ye an musolakaw bɛɛ la halisa Ala ka duwawu k'aw Ala ka u ɲumanna tagaw bara ko u ɲumanna se. Yiri turu nafa ye fɛn dɔ belebele ye i bɛ commune yɛrɛ min kɔnɔ n'i bɛ ka yiri tigɛ n'i b'a turu a b'u timinadiya i kɔrɔ jamana fana na a bɛ siniɲɛsigi kɛ komi an nana sɔrɔ mɔgɔ dɔw de yiri turu ka tɛmɛ an b'a nafa la bi an fana b'a turu k'a bila an kɔmɔgɔw ye a bɛ sali jamana bɔ saliya ma parce que n'i bɛ kungo nafa bɔ wajibi k'a tɔbɔtɔ an donna commune kɔnɔ monsieur le maire ye min yira an na an ka commune mɔgɔw nafa a dɔ la an ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ an ye siraw dilan an tilala ka pɔnw jɔ an tɛ baara kelen na an kɔni bɛ commune na dɔrɔn monsieur le maire mana an bila baara ɲuman min na an b'a kɛ an bɛ siraw dilan an bɛ dɔgɔtɔrɔsow jɔ an bɛ yiriw dilan an b'o baaraw la an kɔni b'a la hakilila o hakilila n'a b'a la ne commune ka ɲɛtaa kɔni don ni jama ka nafa b'a la maire ko an k'a kɛ an b'o baara de la an bɛ commune 11 de la Mali kɔnɔ an bɛ ka nin baara kelen k'a bɛɛ la ka taa. O siratigɛ kɔnɔna na fɛn min ye Sagalo maire ye ale fana y'a jira Mamadu Farota la ko a ka dɛmɛ tɛ kɔtigɛ k'a ɲɛsin a ma fo ka taa se sous-préfet yɛrɛ fana ma sabula ko a bɛ baara caman na Sagalo commune kɔnɔna la min bɛ tali kɛ pɔnjɔw o n'a ɲɔgɔnna caman ni ka tila ka foli ani dugawu kɛ k'a ɲɛsin Mamadu Farota ma. Yirituru in min kɛra sɔgɔmada in na a nafa tɛ ban ka foli la parce que fɛn masifu sariya de kɔnɔla de la ko n'i bɛ yiri turu yiri tigɛ fo i ka dɔ turu k'a bila a nɔ na
bon depuis serung a cɛsiri ni a ko la ni y'a yɔrɔ sabanan de serung a y'a ɲɔgɔn kɛ yɔrɔ saba commune kɔnɔ an bɛ foli k'a ye parce que a ye sariya respecté a ye baara taabolo fana respecté yiri tɛgɛra yiri turula o le laɲinina eta kun vraiment wo kɔnɔla la n bɛ foli k'a ye n bɛ mamadu farota fo société boiserie farota a n'a ka hakili ɲuman parce que il faut dire la vérité ni yiri turu dɔrɔn tɛ a jɔlen bɛ yan nafa k'u sɔrɔ sira caman na aw ye point ye o ale fana le y'o kɛ reboisement ka faro kan depuis seru nga bala an b'a fɔ o hakili kɔnɔla la ko foli kɛ parce que société min do u y'u jɔyɔrɔ fa u ka sariya hukumu kɔnɔ o kama n'an ma se ka fɛn wɛrɛ kɛ an kan ka se ka foli kɛ waati o waati n'u mago sera ma u bɛ se k'an wele fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ kungo tanga an ka bila su an ka bila tile belebele yɛrɛ ni ale ye société boiserie ɲɛmaaba ye ni o ye mamadu farota ye a bɛ san caman bɔ kɛɲɛbana lamini na a bɛ nin waleɲuman ninnu na ka ɲɛsin kungo kɔnɔna lakanali baaraw ma min b'a to jiri min ni a bɛ tigɛ dɔ bɛ se ka bila a nɔ la cogo min na mamadu farota san o san a bɛ jiri caman turu i n'a fɔ mali sariya y'a jira cogo min na ni o ye 010-028 du 12 juillet 2010 ko n'i bɛ jiri tigɛ i kan ka jiri nɔ labila mamadu farota o de kadara kɔnɔna na san o san a b'a ka layidu time ko sabula maa si man kan ka jamana sariyaw sɔsɔ ko ala y'a sɔrɔ ale yɛrɛ ye jiritigɛla ye nka san o san a bɛ hectare 3 de turu nka ɲinɛ baara kunfɔlɔw kɛra hectare 1 jiri turuli ye mamadu farota a bɛ baara caman kɛ kɛɲɛba lamini kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya sagalo o n'a ɲɔgɔnna caman hali min tɛ yiritigɛ dɔrɔn ye min bɛ tali kɛ hadamadenya baaraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya pɔnjɔw b'o la fo ka taa se ɲumanya walew ma k'a ɲɛsin a silamɛɲɛw ma kɛɲɛba n'a lamini kɔnɔna la n'i y'a ye min ye n bila ne yirituru in na komi plan d'aménagement sariya min bɛ wele ko loi numéro 10 028 le 12 juin 2010 o y'a fɔ ko n'i bɛ yiri tigɛ i ka yiri turu o sariyaw waleyali an b'o de la an bɛ yiri tugu an bɛ yiri tigɛ an bɛ yiri turu Sagalo commune na Salo an ye 3 hectares turu a la nka ɲinɛ an ye hectare 1 de turu o kɛra ɲariya an bɛ ka o kɛnɛ de kan an bɛ ka min turu sa o hectare 1 ɲɔgɔn de pour que k'a turu a ka se ka ɲɛ an b'aw ladɔnna k'a fɔ ni tile kelen baara in kɛra sababu ye ka jiriden 400 turu ɲariya dugukolo kan baara ninnu bɛɛ kun cɛra ni filɛli ye min bɛ tali kɛ pɔn min ni a yɛrɛ jɔra mamadu farota fɛ min b'a to taganikasigi u bɛ se ka lafiya cogo min na Sagalo n'a a lamini bɛɛ lajɛlen na ka sababu kɛ a ka wulikajɔ ani cɛsiri bɛn ani keleya bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogo min na Trubikel Ansar ɲɛma ye jɔnjɔ dɔ sɔrɔ ka bɛn juillet kalo tile 29 ma Hôtel Salam na Bamakɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Jɔnkuna Tarawele de bolo Amadu Kamara ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlen don a kumakan bɛ lase Kafunɛ Batili fɛ ni waleɲumandɔn jɔnjɔn di kɛnɛ min sigilen filɛ nin sen kan a hakilina ɲuman bɔra forum libre de la ka ɲɛsin Trubikel Ansar ɲɛmɔgɔba ma Mali jamana kɔnɔ Abdul Majid Ag Mohamed Ahmed n'a bɛ wele ko Nasser waleɲumandɔn jɔnjɔn min kalifara a ma a labɛnnen don sanu na trophée d'or k'a tɔgɔ da Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ professeur Jɔnkuda Tarawele la bɛn ɲinini kosɔn bi événement ye min ye an nana an balimakɛ n'o ye Kalamtasar ka ɲɛmɔgɔ ye Nasser jɔnjɔn trophée dɔ dira a ma trophée in ye a ye baara min kɛ ka se ka maliyɛnw kalan ɲɔgɔn na o trophée de nana d'a ma o de dira a ma Jɔnkuna nana o de d'a ma Nasser ye mɔgɔ min ye mɔgɔ mun ye don o don a bɛ wuli ka jɔ walasa jamana ka se ka kalan ɲɔgɔn na gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamana ka se ka o gɛlɛya in ka se ka ban jamana kɔnɔ Nasser ye mɔgɔ min ye mɔgɔ min bɛ su ni tile k'a damina kɔrɔn fɛ ka taa bila tilebin fɛ don o don a bɛ ka wuli k'a jɔ walasa maliyɛnw u ka se ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka kalan ɲɔgɔn na gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ o gɛlɛya ka se ka ban o hukumu de la société mɔgɔ dɔw y'a ye olu nana jɔnjɔn dɔw d'a ma trophée dɔw d'a ma k'a yira a bɛ ka baara min kɛ parce que hadamaden n'i sara mɔgɔ b'u jɔlen n'i sara tuma min i bɛ tɔgɔ ɲuman fɔ tuma dɔ la an k'a kɛ hadamaden balolen i ka a ka reconnaissance i ka fɛn dɔ d'a ma walasa a ka encourager a bɛ baara min na a ka continuer k'o baara kɛ
an nana jɔnkuna nɔ o trophée de d'a ma. Maaba nalen minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen ye seereyali kan kɛ ka ɲɛsin Abdul Majid Ag Mohamed Ahmed ma ka d'a ka cɛsiri baaraw kan sigiɲɔgɔnya duman latigɛli kan bɛn ni kelenɲɔgɔnya Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛdamaw segili ɲɔgɔn ma o baaraw latigɛ ko ɲuman na. Kɛra nisɔndiyaba y'an bolo parce que anw ni ale ka laɲini bɛɛ ye kelen ye. A ye nin jɔnjɔn in sɔrɔ a bɛ komi a ye jɔnjɔn in sɔrɔ anw ka mouvement malien tout court de ye ani Mali bɛɛ lajɛlen. Donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ u k'u jija an ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen ye an ka to bɛɛ bɛ se k'a yɛrɛ ɲɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na an ka kɛ kelen ye an bɛ fa kelen ba kelen siyako kɛlɛ tɛ Mali la a ko bɛ ka kɛ nin cogoya in ye sisan a kelen do ka kamanagan san an bɛɛ ma donc ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ siyako tɛ Mali la bɛɛ bɛ furu ɲɔgɔn ma an bɛɛ fa kelen barajuru kelen ba kelen donc ne bɛ min ɲini o ye bɛn de ye Ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔ. Gɔnsama to an ka jamanakuntigi Elaji Ibrahim Bubakar Keita ye hakilina sɔrɔ ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Professeur Jɔnkuda Tarawele suganti k'a bila basigi ani bɛn ɲinini na Mali jamana camancɛla fan fɛ o sɔrɔla a yɛrɛ ka cɛsiri baaraw de fɛ. Malien tukuru mɔgɔw bɛɛ wasalen don parce que an ka a bɛ Malien tukuru la trophée bɛ komi a dira Malien tukuru ma trophée bɛ komi a dira Mali bɛɛ de ma o la foli kan ka k'a ye a bɛ ka jɔlen bɛ jɔ yɔrɔ min na jamana in ye walasa jamana bɛ yɔrɔ min a ka se ka bɔ yɔrɔ la je crois que Malien bɛɛ kan k'a fɔ an bɛ baara min na an bɛ Ala baara de la parce que mɔgɔ min ko ka wuli ka mɔgɔw ka tugu balimaw sinjiw faralen k'u tugu ɲɔgɔn na Ala baara de don n'Ala kira sɔnn'a ma a ko in a bɛ ban a tɛ mɛn inshallah. Kuma min na basigi kun tiɲɛna an ka jamana kɔnɔ politiki ko binakun kan ni furancɛrɔ fanga ɲɛmaaya kun dira Professeur Jɔnkuda Tarawele ma a ka cɛsiri baaraw kɛra belebele ye ka kulu maramafɛntigiw ni mamurutilen jɛkulu ka murutiliw lasa ni Wagadugu bɛnkan sɛbɛn tɛgɛnɔ bilali ye accord de Wagadugu min kɛra sababu ɲuman ye a kɔ san 2000 ani san 13 jamana ɲɛmaasigi kalataw ka se ka dɔgɔda ni ka dangɛnɛmaya jamana ɲɛmaakɔrɔ Professeur Jɔnkuda Tarawele maa don min degelen don nin baara ninnu n'a ka kɔrɔ wa b'a cɛsiri ka baara kɛ a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen na hali n'o y'a sɔrɔ dangari bɛ kɛ a ka ɲɛnamaya la o de kama Professeur Jɔnkuda Tarawele ye nin jɔnjɔn in tɔgɔ ta. Laada don AJPM maaw fɛ ka jɔnjɔn di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri bonyana jamana jɔ nasiraw kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ze in ta dira Dramani Tarawele de ma ka bɛn ni sibirido juillet kalo tile 27 Palais de la Culture la Serifula Jabaranso tɔgɔ la Samayira Sanogo ani Seydou Ɲare tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔlenw fɛ. Ka d'a ka cɛsiri sɛngɛbali ni ɲinɛbali baaraw kan fasoden ɲumanya baaraw la o de kama Association des Jeunes Premiers y'a kanu ka se ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Dramani Tarawele ma k'a la encourager a ka baaraw la ka timinandiya ɲini a fɛ walasa ka se ka maa wɛrɛw su ka kɛ baara ɲuman kɛli kan walasa ka yangaba di kɛnɛ in ma ka tɔ bɛɛ lajɛlen sankɔrɔ ta wasa kɔnɔ Bamako sigida 4nan maa ɲɛmaw a politigikow ani a laadatigiw u bɛɛ lajɛlen nana wale ɲuman dɔn jɔnjɔn di kɛnɛ in seereya walasa k'u ka ɲɔgɔnya yira Dramani Tarawele la. Yani ka su tanu a ɲɛnɛmaniya tanu de ka fisa an bɛ association mɔgɔ ninnu an b'u fɔ k'o wale ɲuman dɔn u bɔra ka hakilina min ta Dramani ye baara min kɛ vraiment a y'a ka kabila kunnawolo ka faso kunnawolo vraiment a kan ka fɔ a ɲini a fɛ vraiment hali bi a bɛ baara min na n'o ye transporteur ye Ala ka kɛ baara ye baara min bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi baara ye ka se ka jamana ta ka kabila ta cogoya min na. Dramani Tarawele min ni ale garijɛgɛ donna AJPM ka nin waleɲumandɔn jɔnjɔn di in na a wasara kosɛbɛ a ye foli kɛ ka ɲɛsin Association des Jeunes Premiers du Mali ma ani a yɛrɛ jɔnɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ ko ale nisɔndiyara wa ale kun kɔrɔtalen don. Alhamdulillah nisɔndiya bɛ ka bin bɛ Ala fo k'Ala barikada k'an bangebaaw filaw fo k'o barikada k'an balima bɛɛ lajɛlen fo k'an furumusow fo k'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo n b'a fɛ bɛ kɛnɛ kan alhamdulillah mɔgɔ se fana yɛrɛ se an b'u bɛɛ lajɛlen fo nisɔndiya min bɛ n kan bi a se ka fɔ ka s'a dan na donc toujours n b'o segin kuma kelen de kan ni n ye kɛnɛ in kan bi vraiment nisɔndiya min don Lasina Jara a n'a baarakɛɲɔgɔn denmisɛnnin jɛkulu bɛ ni association AJPM mɔgɔw don donc u ye cɛsiri min kɛ ka ne yɔrɔ ɲini ka na ni ne kanu ni médaille bi a bonya dan ko a sara tɛ n bolo bon ne yɛrɛ kun hakili la n ko min don n y'a sɔrɔ tɛ parce que n y'a sɔrɔ n ko dɔ de bɛ ka n ko fɔ a ye mais u ko
u ye baara de ɲini k'a ɲɛdɔn ka ne yɛrɛ yɔrɔ ɲini k'a dɔn n ka ni min ka kan ka n'o kɛ ne bi donc ne y'a sɔrɔ wari de b'a san walima wari de b'a sɔrɔ a kun tɛ Sɛnɛ Daramani ma bi donc ne bɛ Ala fo k'Ala barikada ka Lasina yɛrɛ k'a n'a baarakɛɲɔgɔn k'u fo u bɛ cɛsiri min na yarabi Ala u tɛ se yɔrɔ min na Ala k'u tɛmɛ yen kan u bɛ fɛn fɛn ɲini Ala fɛ Ala k'u se o yɔrɔ la. Association des jeunes premiers du Mali ka fɔ la gansanman to olu ye sugandili bɛn Dramane Traoré ma k'u bolo sin a la ni ka wale ɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin a ma u y'a jira k'a fɔ k'o bɔra Dramane Traoré yɛrɛ ka faso jɔ baaraw de la fasoden ɲumanya baara waleyali min bi a dusukun na. Maliens bɛ an dɔn cogo min aw ka téléspectateurs b'an dɔn cogo min o ye de ka wuli baarakɛlaw nɔfɛ minnu kɛra cɛsiri kɛbaaw ye minnu y'a dɔn ko jamana ɲɛmaa kelen tɛ se minnu y'a dɔn ko ministres dama tɛ se ka baara yɔrɔw dayɛlɛ ka jamana den dɔw ta k'u bɔ chômage la k'u bolo don baaraw la anw bɛ olu de ɲini u ɲɛnama ka jɔnjɔ d'u ma walasa minnu bɛ yen ni olu sigin bɛ k'u bolo fila da u sen kan u k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛna n'i cɛsiri Mali ye bi jɔnjɔn bɛ di i ɲɛnama ma o ye association des jeunes du premier du Mali ka cɛsiri ye. Dramane Traoré ta kɛrɛnkɛrɛnna mɔgɔ de don hali ni i mɔgɔ min bɛ sali kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛna maa cɛsirilen don maa don fana maa hakɛ min bɛ baara kɛ a bolo a ka cakɛ bonda la a ka ca ni maa 100 caman ye maa don fana ale ka baara bɛnnen don bolifɛnw taa ni ka segin ma n'o ye transporteur ye o mobiliw bɛ a bolo minnu bɛ taa ni ka segin kɛ an ka ɲininkaliw la an y'a ye k'a fɔ o baara kɔnɔna na dususuma bɛ a kɔnɔ a bɛ clients ladon a b'u bonya maaw bɛ taa u ta yɔrɔ a waati la ka tila ka segin waati la tɔɔrɔ tɛ ani taa ni ka seginkɛlaw cɛ hali k'a da o ma an ka jɔnjɔ dili a ma o ye wajibi ye. Walasa ka kuwanin kɛ kɛnɛ in nan tɔw bɛɛ lajɛlen na seereyalikan caman kɛra k'a ɲɛsin Dramane Traoré ka maaya kɛko ɲuman ma ani cɛsiri dusukolo ɲuman min b'a la min sen fɛ fanfare fɔra an ka sorofe kɔnɔ caman y'i bila i fila ni dɛbɛ la zikiriw fana dara ka kɛnɛ in ɲɛnamaya ka nisɔndiya lase nabaga bɛɛ lajɛlen ma. An b'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan mun bɛna walawala karamɔgɔ Musa Fɔn b'a fɛ. Konowari jamana kɔnɔ kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante yɛlɛmaw minnu kun kan ka k'a kɔnɔ jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ yɛlɛma in kɛra bawo wasaden minnu bɛ wasabulon kɔnɔ a fanba ye yɛlɛma kura don ba la kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI kɔnɔmaw a bɛ bɔ 17 na ka kɛ 15 ye o tilacogow fɛnɛ na jamana ɲɛmayaso fanga ɲinindɔnw ani fanga sinamatɔnw bɛɛ ta bɛ kɛ 3 ye nɔnabilabaw la jamana forobatɔnw ka nɔnabila bɛ kɛ maa 6 ye jamana kiiritigɛlaw ka nɔnabila bɛ kɛ 1 ye jamana ɲɛma yɛrɛ ka nɔnabila bɛ kɛ 1 ye jamana kɔnɔna kɔɲɛw ɲɛnabɔli minisiri ka nɔnabila fɛnɛ bɛ kɛ 1 ye o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmayaso ka fara a ka fanga ɲinindɔnw ka ni o ye RHDP lakaw ye olu bi 5 sɔrɔ ni jamana ɲɛma ni minisiri ta farala kan nka yan'a ka yɛlɛma kilancɛ kun bɛ u ka bolo kan o de y'a to jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine a bolofara min ɲɛsinnen don hadamadenya hakɛw lapasali ma u kun ye laɲini min dengu jamana ɲɛmayaso la san 2016 k'a fɔ yɛlɛma ka don Konowari kalata labɛnni jɛkulu commission électorale indépendante CEI la ka se ka bɛrɛ bɛn fanw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin y'o sabatilen ye nka fanga sinamatɔnw y'a yira k'a fɔ hali bi tɔ ka jɛ don hali n'o y'a sɔrɔla paaranya kɛra jamana ɲɛmaw fɛ jaki bɛ yɔrɔ min na k'o yɔrɔ ma bɔ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye maa 5 min bɛ jamana ɲɛmayaso bolo kalata labɛnni jɛkulu kɔnɔ commission électorale indépendante CEI o danfara ka bon ka sanga ni olu ka sɔrɔta ye dakuru ɲɛ kelen fanga sinamatɔnw y'a yira k'a fɔ kalata labɛnni jɛkulu jamana ɲɛmayaso nɔnabilaw minnu bɛ a kɔnɔ u ka ca kojugu o kumana ko farafinna tɔnba Union africaine ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu kun ye laɲini min kɛ san 2016 k'a ma bɔ a sira fɛ hali bi. Algérie surasiya ɲɛmaaba a ye dantigɛli kɛ tarata juillet kalo tile 30 k'a fɔ laɲini ye fɛn min ye o tɛ se ka kɛ maa 6 kun sugandira jamana ɲɛma fɛ furanjɔrɔ fanga maa ɲɛma ni o ye Abdelkader Ben Salah ye k'olu ka kɛ sigikafɔ n'u donbaa ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ janko Algérie bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se bɔ a kɔnɔ ni sigikafɔba labɛnni ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ taa bange kalata la o maa 6 ninnu de y'a yira k'a fɔ u ka dasumusumuniw na u ye fɛn min faamu jamanadenw u ka laɲini ye maa minnu minɛna u ka bila yanni sigikafɔ ka daminɛ General Ahmed Gaïdé Sallah de y'a jira tarata k'a fɔ o tɛ ɲɛ a ko maa minnu minɛna maaw de don minnu kun ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdel Aziz Bouteflika jɛɲɔgɔnw ye u ye faso nafolo dun wa u minɛkun y'o ye bi
ko fɔ a ka faamu de k'a fɔ laɲini ye kalata de ka se ka kɛ nga k'a fɔ sariya ye maa minnu nɔ minɛ k'olu ka bila ko sigi k'a fɔ danb'a yɛrɛ ye k'o fɛnɛ kantɛrɛ maa wɔɔrɔ minnu sugandira furanjɔrɔ fanga ɲɛma fɛ Abdelkader Ben Salah u ka dasumusumuniw na furubatɔ minnu bɛ taa ni ka segi la n'u bɛ ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka Algérie jamana kalaya olu y'a yira k'a fɔ u ka maa minɛnenw fɛnɛ ka bila nisɔngoya taamaw senfɛ minnu minɛna maa bɛ maa la o dɔ minɛna ni darapo dɔ ye darapo min ma bɛn surasiya ɲɛmaaba Général Ahmed Gaïdé Salamo arabusiya minnu bɛ i n'a fɔ Buwarɛnu walima dakuruɲa kelen walasa ka faamu Algérie yɛrɛ wolow n'o ye berberiw ye olu ka darapo kɔrɔ dɔ de yera nisɔngoya taamanaw bolo min ma bɛn surasiw mɔ kabini surasiya y'a yira k'a fɔ maa wɔɔrɔw ka laɲini tɛ se ka sabati a barata o maa wɔɔrɔw de kun y'a jira jamanadenw na k'a fɔ farajɛrɛ fanga ɲɛma Abdelkader Ben Salah u ye hakilina in lajɛra o la o jɛna n'a ye maa wɔɔrɔw sina k'a ye ten k'a fɔ olu kɛra dalankolon ye bawo surasiya ɲɛmaaba y'a yira k'a fɔ u ka laɲini kɛtɔ tɛ o de kosɔn maa kelen b'u la ni o ye Ismaël Lalmasi ye ale y'a yira k'a fɔ ale bɔtɔ don maa wɔɔrɔw cɛla n'u bɛ maa wɛrɛ ɲini k'o bila ale nɔna u k'o ɲini danga tɛna ta ka bɔ ale kan. Tripoli Libi faba nɔfɛ kɛlɛ a gwɛlɛyalen don fan filaw ni ɲɔgɔn cɛ Khalifa Haftar min bɔra jamana kɔrɔ yan fa fɛ k'i kunda Tripoli kan k'u fɔ a ka Tripoli minɛ diɲɛ selekɛnɛ ni setigi jamanaw ka jamana ɲɛmaa lakodɔnnen na Fayez El Sarraj n'a ka kulu maramafɛntigiw kabini avril kalo tile 4 ni Maréchal Khalifa Haftar ye kɛlɛ bi Tripoli kan a ma se ka Tripoli minɛ Tripoli fana Fayez El Sarraj ka mamurutilen jɛkulu minnu n'a jigi dan bɛ olu kan olu fɛnɛ sen tɛ ka Maréchal Khalifa Haftar daga ta ka bɔ Tripoli da la u n'an bɛ yɛlɛma don kɛlɛ kɛcogo la fan filaw bɛ ka ɲɔgɔn ka dagayɔrɔw de bon ni kɛlɛ bilen segin bɛ kɛ ka taa yɔrɔ min n'u ko ma ko Bazarière Maréchal Khalifa Haftar bɛ ka kulu maramafɛntigiw ka o yɔrɔw bon cogo min kulu maramafɛntigiw fɛnɛ bɛ ka Maréchal Khalifa Haftar ka o yɔrɔw bondi ani dumuniw ni jiw bɛ bɔ siraw minnu fɛ fan filaw bɛ ka ɲɔgɔn da susu o de kosɔn ka sanga n'o ye diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ɲɛma Antonio Guterres ka ciden min bɛ Libi ka Libi manga ban Libankaw ka jamanaden Ghassan Zalame a y'i to Tripoli Libi faaba la ka wele da diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies mɔ k'a fɔ kɛlɛ in ni wuli ka jɔma kɛ k'a kunbɛn a bɛ taa ka dangɛ a ko a b'a ɲini fana fan fila bɛɛ ka mugu manga da yanni uti kalo tile t'a cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna yanni seliba diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies ka ciden Ghassan Zalame a ye hakilina dɔw fɛnɛ dajira diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies na k'a fɔ mugu manga o ka da kelen o tɛmɛnen kɔfɛ lajɛba dɔ ka kɛ lajɛba min bɛ jamanaw fara ɲɔgɔn kan jamanaw minnu da bɛ Libi manga la ka maramafɛn feere Libi mɔ jango faali bɛ se ka dɔgɔya fan filaw dɛmɛ jamanaw k'u ɲɛ jɔ ɲɔgɔn ɲɛ na ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ka maramafɛn feere dabila n'o tɛmɛna ka bɔ yen sa Libi jamana kɔnɔ maa ɲɛmaw minnu bɛ yen kabilaba ɲɛmaa minnu bɛ yen ni olu ye maabaw ye olu fɛnɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'olu kɛ kumaɲɔgɔnya kɛbaw ye ni fan filaw ye jango jamana bɛ se ka basigi. Sudan jamana kɔnɔ sigikafɔ min kun bɛ senna furubatɔ ɲɛmaw ni surasiw ni ɲɔgɔn cɛ a dulonna tarata ka sabu kɛ maa wɔɔrɔ bɔnɛna a nin na Al Ubaid dugu la a maa wɔɔrɔ la 5 kun ye lɔgɔlidenw ye sigikafɔ min dulonnen filɛ nin ye furubatɔ ɲɛmaw ni surasi ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra yanni bɛnka dɔ ka tɛgɛnɔ bila o bɛnka y'a yira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛna sigi min bɛ fan filaw fara ɲɔgɔn kan ko conseil souverain surasiw bɛ kɛ maa 5 ye a kɔnɔ furubatɔ ɲɛmaw bɛ kɛ maa 6 ye furanjɛrɛ fanga bɛ sɔrɔ ka boloda san 3 ni dɔɔnin kɔnɔ nka bi in na nin y'a donne ye ka sabu kɛ furubatɔ ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ faali min kɛra Al Ubaid denmisɛnninw dendaninw minnu si tɛ tɛmɛ san 15 ni san 17 nka surasiw k'olu fa k'u tɛ jɛn n'a ye diɲɛ selekɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ denmisɛnninya ma UNICEF o y'a yira k'a fɔ denmisɛnninw faali sen bɛ dabila ye kɛlɛw la nka furubatɔ ɲɛmaw yɛrɛ kɛn bɛ k'u bolongɛniden ɲɛsin jɛkulu min ma k'o kɛra faali kɛbaa ye surasiw fan fɛ o ye surasiya ɲɛmaaba danga ni o ye Mohamed Hamadan Daglo ye ale ka surasiya bolofara min ye faaliba kɛ juin kalo waati ko hali bi k'ale ka mɔɔw de don jamana kɔnɔ baarakɛlaw ka labasajɛkulu Association des professionnels soudanais o ye wele da ko fandan 4 bɛɛ lajɛlen ka kɛ senɔ ye ka nisɔngoya taamaw boloda. Émirats Arabes Unis jamana ɲɛma danga Dubai masakɛ n'o ye Mohamed Ben Rached El Maktoum ye a furumuso 6nan min ye Dubai bila ka t'i yɛrɛ kalifa Angleterre faaba la Londres a bilama tan bi yɛrɛ sɔrɔ bɔgɔ jeninen ka kiiribulon la Angleterre faaba la Londres a ka se ka lapasa Angleterre kiiri fɛ jangwa den filaw minnu bɛ ani masakɛ cɛ olu lamɔni ka bila a ka bolo kan bibi in na sa Angleterre jamana kɔnɔ faaba la Londres kiiribulon bolofara min ɲɛsinnen don denbayako
mɔ o bena jateminɛ kɛ Dubai masakɛ muso 6nan ka hakilinaw kan. Nka Dubai masakɛ muso 6nan in ni o ye Princesse Aya ye. Jordani masakɛ den a yɛrɛ ka labasabaw avocaw n'a somɔgɔw bɔra ka dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ furusako kuma tɛ kiiribulon la, nafoloko kuma tɛ kiiribulon kɔnɔ. Denmisɛnninw bɛ se ka ladon ba fɛ cogo min ka sabu kɛ masakɛ a furumuso 6nan in yɛrɛ ka Dubai bila ka taa bisimila minɛ Angleterre a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ. A muso kelen bɛ yen o denmuso de sɛbɛkɔrɔ lajabara masakɛ yɛrɛ fɛ n'a bɔra o kalama n'o ma bɛɛ a mɔ. Denmuso in kuma fɛ ka boli ka Dubai bila Kouaji ka wulikɛra nɔfɛ ka taa Kuala ka segin n'a ye. Yan'a kun ka minɛ a kun ye ja dɔ ta k'o bila min kɔnɔ a bɛ ka jira k'a fɔ a ka cɛkɔrɔba bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ mafiɲɛya. Nka n'a kɛ ɲankuma ni nanzaraw ka den lamɔ cogo bajanbilaya o de nege kun b'a yɛrɛ la. Wali kelen n'a kɛmɛ k'i ɲamada o fɛ. Ko in kɔni kɛra mankan ye arabula a kumani. Diɲɛ seleke naani setigi jamanaw fɛnɛ ye a kɛ u dalagwɛsɛ ye. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani ce aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnn'a ma.